An bɛ Amagana Gindo ka jɛgɛ marayɔrɔ la Koro lakanabaliya o kɔni ma kɛ sababu ye ne k'ale fari faga nka jɛgɛ mara o hakilina nana Amagana fɛ cogo di? Ni baara in daminɛ parce que n'i ye Koro lajɛ jɛgɛ ɲɛnama tɛ sɔrɔ. Nin baara in kɔni ye timinandiya baara ye wa maa kelen ka baara fana tɛ. Tumoto Dion ale ye jɛgɛ mara kalanden dɔ ye. Ni bassin kɔnɔ jɛgɛ tɛfɛw ani mɔnɔgɔ san kɔnɔ an bɛ tɛfɛ min bɔ a bɛ tɔni 2 ni tɔni. San damadamani kɔni tɛmɛnen Amagana kɔni lakodɔnna wa a kɛra kalanfa ye baw a bɛ maa kalan jɛgɛ mara la ka. Donc sisan kɔni ne yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw former. Koro jeunes caman former dans le secteur de Koro. Même Katikaw ye mɔgɔw bila ka na yan ne y'u former. Bankas Banyankara aussi. Jɛgɛ mara kɔni yelen kɔfɛ Amagana bolo a kɛn bɛ ka nakɔ baara ani jiriden baara fara a bolo kan. Suzanne Dion o y'a ka nakɔ kɔlɔsibaa dɔ ye. Gɛlɛya kosɔn n nana Amagana fɛ sisan n bɛ ala ka jardin sɔn wagati min a kun ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ mais sisan a ye nafaba dira ne ma. Amagana yɛrɛ ka bayɛlɛmali suguyaw ka ca nakɔ ni yiri fan fɛ. An bɛ biyaki kɛ mais biyaki gansan tɛ. An bɛ biyaki mun kɛ o biyaki amélioré de u b'a fɔ ko goyave thaïlandais. Donc an bɛ namasa fana sɛnɛ. Bon an bɛ logo fana kɛ. A ka fɔla san kɔnɔ a bɛ se ka jɛgɛ tɔni 2 walima 3 ɲɔgɔn feere. Moti Sagara o y'a ka client dɔ ye. A ka jɛgɛ da a ma gɛlɛn a ka nɔgɔ yɛrɛ de. Donc tuma caman n'i taara o ye 400 de ye. Nakɔ fara jɛgɛ baaraw kan gɛlɛyaw kɔni b'a la an ka Amagana Gindo lamɛn. Donc mɔgɔ caman y'a daminɛ u y'a to yen parce que u tɛ se ka dumuni san. Donc o gɛlɛya yɛrɛ b'an na. Tijani Wedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.